ni Mali jɔra ne ni e bɛɛ bɛ lafiya en tant que Mali ma jɔ lafiya tɛ yen dɛ an k'an jija cogo bɛɛ la i y'a faamuya b'a la hali n'i ye miliyari de sɔrɔ Faransi kɔnɔ i laban ye Mali de yirikuru mana mɛn ji kɔnɔ cogo cogo a tɛ kɛ bama ye an k'an jija i y'a faamuya b'a la ka wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ k'an hakili to an faso la k'an faso dɛmɛ tiɲɛ kan walasa lafiya ni basigi bɛ se ka na mais n'i ko non ne da t'a la ne bɛ Faransi n bɛ miliyɔn sɔrɔ n bɛ miliyari sɔrɔ n ka cɛ a laban ye malo de ye dɛ foyi tɛ mɔgɔ faso bɔ n'i kɛra i faso fɛ ala yɛrɛ b'i dɛmɛ mais n'i ko non ne tɛ n faso fɛ parce que n bɛ wari sɔrɔ yan n ka cɛ bilahi malo b'a kɔfɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma ka tanti arama jara k'i fo k'i wale ɲuman dɔn Sulemani Fofana n ka foli b'aw bɛɛ ye Abdoulaye Samake Zeska Mete k'aw bɛɛ tu fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ n ye min tɔgɔ fɔ ani ma min tɔgɔ fɔ en tout cas on ensemble ka bɛɛ lajɛlen fo fasojɔ sira kan i y'a faamuya b'a la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ Tarawele k'aw bɛɛ tu fo n ye min tɔgɔ fɔ ani ma min tɔgɔ fɔ en tout cas on ensemble ne balimaw an sigikun ye mun ye min ye Américains ye ani Faransi o bɛ ka malo bi a ka bon hakili ma an b'an da don o la n'an bɔra yen nɔ i y'a faamuya b'a la Cɔrɔnɔn Jayi ne y'a fɔ aw ye yan ko a ka wari ma dun Adama fɛ i y'a faamuya b'a la Adama ma taa ni Cɔrɔnɔn Jayi ka dɔrɔmɛ kelen ye mais min y'a to Cɔrɔnɔn panikɛra o ye Cɔrɔnɔn de kɛra sababu ye ka client minnu di Adama ma olu clients de ye téléphone ta ka Cɔrɔnɔn wele i y'a faamuya b'a la k'olu ka wari tiɲɛna o kɔnɔna fili i y'a faamuya b'a la ani o dusukasi o de tun bɛ Cɔrɔnɔn kan o de la Cɔrɔnɔn tiri sigi ko Adama na parce que n'anw ye mɔgɔ ye dɔrɔn an b'a dɔn mɔgɔ kumatɔ la ŋaniya min b'a la ani hakilina min b'a la an b'o dɔn quoi depuis ko in kɛra don min na ne de y'a fɔ ko Adama ma taa ni Cɔrɔnɔn ka wari ye i y'a faamuya b'a la Cɔrɔnɔn kɛra sababu ye ka mɔgɔ minnu di Adama o de wulila Cɔrɔnɔn nɔfɛ o de la Cɔrɔnɔn panikɛra a kɔnɔna filila a ja tigɛra a t'a dɔn a bɛ min kɛ tuguni n y'a fɔ n ka video kɔnɔ a bɛ yen n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an ɲa bɛ n t'a dɔn Zuzu kɔrɔ don wa n bɛna a photo yira aw la ale de filɛ nin ye a tun bɛ IBK ka fanga la a Zuzu kɔrɔ filɛ nin ye ale fana kumana kunun an b'an da don ale ka kɛwale la i y'a faamuya b'a la parce que ale ni Kawuji ninnu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bi kɔngɔ b'u la i y'a faamuya b'a la fo k'u da jɛngɛ fo k'u ɲɛ bin tellement que kɔngɔ b'u la bi a ka bon hakili la mais olu bolo ko Burujali o de bɛ jɔyɔrɔ di mɔgɔ ma Burujali o de b'a to ni mɔgɔ bɛ kɛ fɛn ye o tɛ passé Mali kɔnɔ tuguni Asimi fanga la aw bɛ bo fara ka dɛsɛ i y'a faamuya b'a la ni part kunun mara tun bɛ aw de bolo a wolola mun na tɔɲɔ kunun aw de tun bɛ fanga la zoma minɛ kiri ma tigɛ tigɛ cogo la n'aw nana jɔ bi k'aw bɛ Ture la gosi an b'aw bo vise yan an t'a bo vise o Ture de sababuya la dɔ bɔra banɛni na Ture de sababuya la zon bɛ ka minɛ Ture de sababuya la fɛn caman bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi a kunun aw minnu tun bɛ ɲɛmɔgɔya la kiritigɛyɔrɔw la an ye mun sɔrɔ tɔɲɔ ni halaki bi n'aw nana k'a bɛna kuma anw ɲɛna an b'o kumakan ta wa non prend pas an ɲɛ t'a la an tulo t'aw la wa an tɛna kɛ aw fɛ an t'a ka video yɛrɛ partager ne balimaw kuma kunfɔlɔ ye mun ye Américains de wulila ko min ye Russie ye i y'a faamuya b'a la ani comment s'appelle Qatar ninnu ani comment s'appelle Saudiya ninnu k'o ka dɔ fara u ka pétrole bɔta kan min ye Américains ye ko Russie Qatar Saudiya ninnu Kuwait ninnu i b'a dɔn pétrole ba de bɛ ninnu bolo ninnu de bɛ pétrole di diɲɛ bɛɛ ma a ko min i y'a faamuya b'a la Russie ani surakaw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ani Chinois o bɛ fɛ ka Faransi ani Américains k'u sigi u malo kɛnɛ kan k'u ta tiɲɛ i y'a faamuya b'a la k'u kun ci k'u da fara Joe Biden n'a ka mɔgɔw u ye ci bila ni jamana ninnu ma k'u ka dɔ fara u ka pétrole bɔta kan Poutine y'a fɔ a ka partenaires ye ko ala kana mɔgɔ ci i ka dɔ fara i ka pétrole bɔta kan pétrole min bɛ bɔ kɔrɔlen n'a ye labɔli kɛ o don n'a ma labɔli kɛ o y'u kungo ye mɔgɔ si kana dɔ fara i ka pétrole bɔta kan o ye de Américains ka tagama ka segin ka ŋunu ma i y'a faamuya b'a la ni nkalon ye fɛn fɛn dilan o nkalon kelen b'o fɛn tiɲɛ ninnu bɛ balo mɔgɔ sogo de la Amérique jɔra joli de kan Faransi jɔra joli de kan ninnu taara bi wali jamanaw de kan k'u ka jamanaw jɔ mais malo b'a kɔfɛ tatiɲɛ b'a kɔfɛ halaki b'a kɔfɛ tungalataga b'a kɔfɛ bilahi Amérique ni Faransi laban i y'a faamuya b'a la hali wulu tɛna tunga la yan hali wulu tɛ taa tunga la Amérique parce que ninnu ye mɔgɔw de tɔɲɔ
Il y a mɔgɔ minnu tɔɲɔ ka bin mɔgɔ minnu kan olu de bɛna kɛ setigiw ye olu de bɛna lafiya Amérique ni France bɛna ɲani ka tɔɔrɔ i y'a faamuya bala ka tila ka kɛ le pays le plus pauvre du monde ni ala y'an si jɔ ka makɔnɔ a waati bɛ na arate min ye pétrole tɛ aw bolo gaz tɛ aw bolo se tɛ aw ye foyi aw ko k'a ta sabu que aw ko k'a tɛ mɔgɔ ni hɛrɛ fɛ min ye Poutine ye a y'a fɔ Saoudiens ye k'a fɔ Iraniens ye k'a fɔ i y'a faamuya b'a la Dubaï ye ko mɔgɔ si kana dɔ fara i ka pétrole bɔta kan en tant que dɔ tɛ ka fara pétrole bɔta kan gɛlɛya de bɛ Américains sɔrɔ gɛlɛya de bɛ Français sɔrɔ wa dɔ bɛ fara pétrole sɔngɔ kan ni dɔ farala pétrole sɔngɔ kan hɛrɛ bɛ se jɔn ma pétrole ba bɛ bɔ jamana minnu kɔnɔ olu de bɛ kɛ setigiw ye Amérique ni France olu bɛ halaki ala ka barika don tiɲɛ la n'i ko dɔ ka su tɛ ko ala t'i ka dugu jɛ n'i ko dɔ tɛ lafiya ala bɛ doni sigi ko doni min b'a to n'i bɛ ɲina i tɔɲɔgɔn kɔ ala ko tan do kelen t'a jɛ wa tiɲɛ de bɛ laban n'i ye baara kɛ tiɲɛ kan a kɔ ye hɛrɛ de n'i ye baara kɛ nkalon kan i y'a faamuya b'a la a kɔ ye ta tiɲɛ de Américains ni Français u sigi b'u malo kɛnɛ kan bi a ka bon hakili ma se t'aw ye foyi ka bila jɛmaw la ka mɔgɔw ka jamanaw ci u ka intérêt kama olu de Iran ci i y'a faamuya la ka Syrie ci ka Congo ci ka Mali ci i y'a faamuya b'a la ka diɲɛ bɛɛ ɲagami u ka hɛrɛ nɔfɛ n'i ye mɔgɔ tɔɲɔ k'a ka hɛrɛ ta a kɔ ye ta tiɲɛ de n'i binna mɔgɔw kan ko se t'a ye ka bolo nafolo ta ka t'i ka jamana jɔ don dɔ bɛ na i ka jamana bɛ ci i ka jamana bɛ sigi a malo kɛnɛ kan Américains ni Français bilahi Poutine Chinois arabu jamanaw fana bɛ ka kuma se k'u tɛgɛ b'u bolo bilahi don dɔ bɛ na ninnu bɛ wulu ɲini k'a ko sara la u t'a sɔrɔ parce que ala ma barika foyi don ninnu ka dugukolo duguma foyi t'u bolo hali fali bo t'u ka dugukolo duguma aw ka tila k'a bɛ mɔgɔw juguya ko ka mɔgɔw bolola fɛn minnu la diyagoya ko se bɛ aw ye se tɛ aw ye se bɛ ala de ye se tɛ aw ye se bɛ ala de ye bilahi n'an bɛ ka taa an bɛ se n'an bɛ ka taa an bɛ se comment ça s'appelle Poutine kɔni y'a fɔ arabu jamana bɛɛ ye pétrole bɛ bɔ jamana fɛn fɛn na ko mɔgɔ kana dɔ fara i ka pétrole bɔta kan parce que n'i ye dɔ fara i ka pétrole bɔta kan a bɛ hɛrɛ de lase ninnu ma a b'a to i y'a faamuya bala ni ninnu ka sɔrɔ bɛ yakubaya mais ni dɔ tɛ ka fara pétrole bɔta kan pétrole sɔngɔ bɛ gɛlɛya ka taa fɛ a bɛ tɔɔrɔ lase Américains ma a bɛ tɔɔrɔ lase Français ma a b'a to n'u ka fantanya n'a ɲɔ bɛ ɲa n'u ka gɛlɛya bɛ continuer ka taa fɛ i y'a faamuya u tɛ hɛrɛ sɔrɔ quoi bilahi ni Poutine ni Ukraine ka kɛlɛ bɛ ban don o don bilahi n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma France kɔnɔ yan hali i tɛ buru sɔrɔ k'a ɲimi hali i tɛ buru sɔrɔ k'a ɲimi tɔɔrɔ bɛ fan bɛɛ fɛ gɛlɛya bɛ fan bɛɛ fɛ foyi tɛ se ka san depuis nin kɛlɛ in daminɛna wa segukaw ka dugawu minɛna dɛ segukaw de nin kafiri ninnu danga segukaw de donna kungo kɔnɔ ka i y'a faamuya b'a la Afiriki jugu Irisi jugu ka bɛɛ danga wa segukaw ka danga bɛ ka minɛ ni Irisi ni kɛra nin ka kɛlɛ a tɛ ban sisan pétrole dɔ tɛna fara bɔta kan i y'a faamuya kɔngɔ b'aw bo ja u kɔnɔ yan n'i ko dɔ ka su tɛ ko ala t'i ka dugu jɛ kuma fa n'a ba filɛ n'u ye tɔɲɔ da mɔgɔw kan diɲɛ kɔnɔ a ka bon hakili ma ninnu ye bingali da mɔgɔw kan diɲɛ kɔnɔ a ka bon hakili ma o kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de ka bin mɔgɔw kan ko se t'a ye ka bololafɛn ta ka n'i ka jamana jɔ a tɛ marché tuguni o ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen min ye Chine président fana ye Chine président a sera comment ça s'appelle Saudiya min ye arabu saoudite ye a sera olu ma ka se Qatar ma i y'a faamuya b'a la ka se Kuwait ma ka se arabu jamana bɛɛ ma min ye Chine président ye i y'a faamuya ko waati dɔ sera ten sa u ka kunu u silamɛ damaw ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ u ka don da kelen fɛ u ka bɔ da kelen fɛ n ye arabu jamana minnu tɔgɔ fɔ Syrie i y'a faamuya b'a la Saudiya a bɛɛ lajɛlen sɔnna siniwaw ye hakilina ɲuman don u kunkolo la u bɛɛ sɔnna Sini ta ma u bɛɛ bɛn'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a kɛ jamanaba kelen ye komi Amérique bɛ cogo min na k'u tɛgɛ bɔ Faransi bolo k'u tɛgɛ bɔ Amérique bolo u yɛrɛ ka fɛn bɛɛ bɛ k'u ta ye komi i y'a faamuya b'a la Mali bɛ ka bɔ jɔnya kɔnɔ cogo min na arabuw fana tun bɛ ninnu bolo jɔnya kɔnɔ o cogo kelen de la a Sini taara ka hakilina ɲuman k'u bilasira u bɛ se ka réussir cogo min na u bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na u bɛ se ka k'u yɛrɛ ye cogo min na Sini président taara k'a don arabuw kun na ko se b'u ye
i y'a faamuya fɛn bɛɛ bɛ aw bolo mɛ aw ye ɲɔgɔn labila en tant qu'aw bɛ ka ɲɔgɔn labila aw tɛ sebaya sɔrɔ wa aw tɛ don da la a ye ɲɔgɔn minɛ n'a ye ɲɔgɔn minɛ aw bɛ fanga sɔrɔ arabuw sɔnna o ma o b'a jira k'a fɔ diɲɛ bɛɛ bɛ ka ban Amérique la diɲɛ bɛɛ bɛ ka ban Faransi la diɲɛ bɛɛ kununa diɲɛ bɛɛ bɛ ka hɛrɛ ɲini cogo don arabu jamana ninnu i y'a faamuya n'a y'a sɔrɔ Américains ka base min tun bɛ comment ça s'appelle Saudiya ni Saudiya ni arabu jamana tɔw y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u laban b'u tɛgɛ bɔ Américains bolo Américains ka base minnu b'u b'u laban b'u bɛɛ gɛn ka bɔ yen komi Mali filɛ nin ka Faransi gɛn cogo min na arabu jamana fana bɛ n'o baara de daminɛ Ala ka barika don tiɲɛ la ninnu ye diɲɛmaaw tɔɲɔ ninnu ye diɲɛmaaw halaki tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ nin jamana fila don u ɲɔgɔn setan den tɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ Amérique Faransi olu bɛ balo mɔgɔ sogo de la olu bɛ balo joli de la olu bɛ balo sonyani de la olu bɛ balo bingani de la olu bɛ balo mɔgɔ tɔɲɔ de la Ala ko n'i ye mɔgɔ tɔɲɔ se tɛ mɔgɔ min ye k'a bɛ doni sigi kun doni min b'i ta tiɲɛ k'a bɛ doni sigi kun doni min b'a to n'i bɛ sigi malo kɛnɛ kan bilahi don dɔ bɛ na Faransi ni jiwo ye ma taa n'a ye dugukolo bɛ dayɛlɛ a bɛ jigin a kɔnɔ tɔɔrɔ min tun bɛ anw ka olu de nɔ don Américains o ye jamana min cɛ a ka bon hakili ma Faransi olu de Kadafi faga a ma mɛn a ma bɔ o kɔ ye mun ye halaki o de daminɛtɔ filɛ nin ye Chine président taara se i y'a faamuya b'a la min ye Saudiya ye ka taa se o président ma i y'a faamuya b'a la ka se min ye Bashar al-Assad min ye i y'a faamuya b'a la Syrie président ka se arabu jamana bɛɛ ma k'u bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o kɛra i y'a faamuya b'a la tubabuw ka jɔnya o bɛ bɔ a kɔnɔ arabuw sɔnna o ma sɔɔni olu fana bɛ n'u tɛgɛ bɔ Amérique ni fɛnw bolo komi Mali bɛ ka Faransi gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na arabu jamanaw fana bɛ ko solution ɲini an b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamin ni dɔ ka ba ma sa dɔ ka nan tɛ diya ni Mali tun ma nin ko in daminɛ mɔgɔ si ɲɛ tun tɛ yɛlɛ ni Mali tun ma nin kutigɛli in daminɛ bilahi mɔgɔ si tun tɛ kunu grâce à Mali arabu jamanaw bɛ ka kunu bi grâce à Mali diɲɛ bɛɛ bɛ k'i ka hakɛ ɲini Ala ka barika don Asimina Ala ka barika don tiɲɛ na grâce à Mali bɛɛ bɛ ka kunu bi yanni Mali kana k'i jɔ jamana si tun kununen tɛ bɛɛ tun kun salen don bɛɛ mɔgɔ si tun t'i ka intérêt dafa depuis belebele wɔraba cɛminɛ cɛ a nana k'i jɔ Faransi ɲɛ k'an fagabaga don k'u kun n'a kala ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ i ma diɲɛ bɛɛ bɛ ka kunu bi diɲɛ bɛɛ bɛ k'i tɛgɛ bɔ Faransi bolo diɲɛ bɛɛ bɛ k'i tɛgɛ bɔ Amérique bolo diɲɛ bɛɛ bɛ k'i ka hɛrɛ ɲini Ala ka barika don Asimina ni Asimi tun tɛ diɲɛmaaw tun tɛ kunu ni Asimi tun tɛ mɔgɔ tun tɛ ninnu sugu dɔn ni Asimi tun tɛ mɔgɔ tun tɛ jɔ ninnu ɲɛ grâce à Asimi ani Vladimir Poutine diɲɛ bɛɛ bɛ ka nin kafiri ninnu sugu dɔn arabuw fana bɛ n'u tɛgɛ bɔ ninnu bolo u ka pétrole n'a ka di u b'a feere 100 litiri kelen n'a ka di u b'a feere 50 mɔgɔ tɛ to ka pétrole ta tuguni ka taa n'a ye c'est fini o b'a jira k'a fɔ se tɛ mɔgɔ minnu ye olu de bɛna kɛ setigi ye setigiw olu bɛna kɛ fantan ye hara tɛ min ye c'est comme ça diɲɛ bɛ yɛlɛma yɛlɛma de bi se b'i ye i y'a faamuya b'a la sini fana se bɛ ne ye o de ye diɲɛ tacogo ye mais ni e ko se bɛ e ye bi i k'i sago kɛ fantanw na Ala min bɛ sanfɛ bilahi don dɔ bɛ na a b'i ka se minɛ k'a di sentan ma an b'o waati de la sentanw olu de bɛna kɛ faamaw ye faamaw olu bɛna kɛ banabagatɔw ye hara tɛ min nin jamana fila bilahi u bɛ balo mɔgɔ sogo de la u bɛ balo bingani de la u bɛ balo tɔɲɔ de la Ala de ko k'o ban waati sera c'est à dire que Ala bɛ ninnu halaki k'a sɔrɔ mɔgɔ ma mugu ta o kama k'a sɔrɔ mɔgɔ ma kisɛ ta o kama k'a sɔrɔ troisième guerre mondiale o ma wuli Ala bɛ ninnu ta tiɲɛ de k'u sugu jira mɔgɔ la k'a sɔrɔ marifa ma ta o kama bese ma ta o kama foyi ma ta o kama parce que o ye mɔgɔw tɔɲɔ de nin jamana fila in tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ nin jamana fila don gɛlɛya fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ nin jamana fila don u ɲɔgɔn kafiri tɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ a bɛɛ kununa bɛɛ b'i jugu dɔn i y'a faamuya b'a la bɛɛ b'i ni ni jugu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bi bɛɛ b'i ka hɛrɛ ɲini cogo fana dɔn Ala ka hinɛ Américains ni Faransɛw la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na nin cɛ lamɛn n'an bɔra yen na an bɛ sɔrɔ ka don cɔ ninnu ka fɛn kɔnɔ a ye nin cɛ in lamɛn a ka kuma ko ni ju t'a la a ko min ye Procureur Ture ye i y'a faamuya b'a la k'a bɛ ka taa cogo min na k'a ma ɲi ko mɔgɔ caman ka juru bɛ Ture la Ture bilahi n'an ma nin cɛ in minɛ ka don kaso la o b'a jira k'a fɔ kiiri tɛ yen an ka cɛ in lamɛn fɔlɔ yanni n k'a ku sama
ala me ba kunte kuma mi am se ka kuma kunte kuma ko de ka halsa ka malion fu ka fu nyana ko ma kalo tan min bɛ sen na k'a fɔ ko an filɛ politiki dangan de la a ɲɔgɔn nkalon tɛ yen mɔgɔ min bɛ politiki dangan na o ye maa minnu juge minnu donna transition kɔnɔ olu de kɛra politiki ye bi n'i kɛra i sɔnna ka kɛ minisiri ye i ɲɔgɔn politiki tɛ yen juge minnu ye wa anw ka juge kelen tɛ transition gouvernement kɔnɔ an ka tɔn sinaw olu fila bɛɛ ka ministres bɛ gouvernement kɔnɔ u fila bɛɛ ka maaw bɛ CNT in kɔnɔ aw de bɛna politique ko kuma fɔ anw ɲɛna a yɛrɛ k'a lajɛ kɛ donc u k'a dɔn k'a fɔ ko minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ jalaki ta k'anw sɛgɛrɛ kɛta b'an bolo u tɛ kɛta de dɔn n'o tɛ minnu ye politique maa ye o y'olu de ye ko dɔw yɛrɛ tɛmɛna sisan olu fana ka jugu n'a tɔ bɛɛ ni yanni ka ɲinɛ u kɔ a y'a ye k'a fɔ ko kɔsanni na farafinna juge ka ɲɛseleke naani tɔn a farafinna bolo ta olu bisimilala mali kɔnɔ a ma mɛn o an y'a ye k'a fɔ ko mali juge dɔw minnu y'a ko labɛn u taara se adamaden kun kelen kelenw de ma ka taa wari minɛ u la ne dun y'a baarakɛla dɔ ye n ko a ma n ko karisa aw ka nin organisation in ni aw yɛrɛ bɔra nin tiɲɛ bɛɛ kalama aw tɛ ɲɛ a la dɛ kunun dɔrɔn dɔ y'a fɔ ne na ko u bɛ ɲɔgɔn na dɛ parce que o kɔnnen don donc n'a kɛra ko kɛbɛli kɛ dama dama de bɛ mali sariyaso kɔnɔ bi k'a ye k'a fɔ ne yɛrɛ y'an ka dossier fɔlɔ min fɔ ninnu nana ne ma ko juge min ye plainte kɛ ne kan ko communicat procureur o plainte ko bɛ fɔ ne ɲɛna don min na u ko ne ma inspecteur en chef yɛrɛ ko ne ma ko wa k'i ɲɛ b'a la ko dossier 4 wa 5 de b'a kɔ yan n ko ne kan ne ma o la ne ka sira t'o la ale bɛ taa plainte kɛ ne kan ne kumana ne kan ka n da don min na ne y'an da don o de la mais jamanadenw ka plainte caman de b'ale kan ale procureur kan dɔw yɛrɛ ta ye nafoloko de ye bi mɔgɔw tɛ mun de kalama ale ka ko ɲɛ la. Bon, n b'a lajɔ yan pour que vidéo kana janya ninnu de tun ye an ka zuzu ye a ja tigɛlen a tɛ se kuma yɛrɛ la a ka kuma kun ni ju t'a la i y'a faamuya b'a la foyi tɛ ninnu na ni kɔngɔ tɛ i ɲɛ t'a la kɔngɔ bolo fo k'a da jɛngɛ fo k'a ɲin bin n'i tɛ sogo ɲimi ɲin tɛ kɛnɛya quoi sogo ɲimi o fana bɛ ɲin de kɛnɛya ka barika don ɲin na tellement que kɔngɔ bɛ ninnu na ninnu tun bɛ balo mɔgɔ sogo de la yanni bi ka se aw de tun bɛ kiiritigɛyɔrɔ la a wolola mun na aw mana fɛn fɛn fɔ anw ye bi an ta ta o bilahi n'a tun y'a kɛ ka ɲa n'aw kumana bi danna bɛ da aw kan mais ni e ko bi ko anw ka kiiritigɛla k'u kɛra politique ko wari bɛ minɛ ye mais o dɛsɛ de ye o nin si tɛ place d'e ma i wa plainte min donn'i kama i bɛ taa jaabi de diyagoya n'i ma taa jaabi i bɛ minɛ k'i don kaso la parce que se bɛ Ture ye bi k'i don kaso la hali ni tiɲɛ t'a bolo se b'a ye bi i y'a faamuya b'a la cɛw b'a bolo k'i minɛ k'i kari kaso kɔnɔ banajugu fura ye fura jugu ye ninnu de ye anw ta tiɲɛ yan ninnu de banna ka zow minɛ yan ninnu de ye faso citɔla lajɛ i y'a faamuya b'a la k'a to gouvernement kɔnɔ k'an bɛɛ ta tiɲɛ bi n'aw nana kuma devant nous an ka kɛ Ture kana ɲa sa Ture ka mɔgɔw ka wari dun mais kunu e min tun bɛ yen sariya tun tɛ diɲɛ kɔnɔ wa maliyɛnw tun tɛ yen wa jamana nafolo ma sonya wa bila i bɛ ne ça veut dire quoi i bɛ ne kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye quoi ninnu tɛ kuma Mali kɔnɔ fo ka diɲɛ dugukolo meleke mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ fanga tɛmɛnen kɔnɔ a bɛɛ Batara den a bɛɛ Zon den a bɛɛ Faso Kumasulu den a si tɛ kuma ne ɲɛna a fɛn fɛn mana kuma n b'a ta ka don bɔrɔ kɔnɔ ka taa fili kungo kɔnɔ mais c'est décevant yanni ka n'i sigi ko bi ko justice man ɲi kunu justice tun bɛ cogo jumɛn kunu e tun bɛ yen kunu e tun ye juge ye kunu e tun ye procureur ye mais mun kɛra la question est là zéro u bɛ place la dɔrɔn k'an ka nafolo dun tiɲɛ tɛ fɔ baara tɛ kɛ paga tɛ kɛ o de y'an se nin kɔlɔlɔw ma n'aw tun ka ɲi Ture tɛ na kuma ma se y'a faamuya b'a la a kɛ aw minɛ k'aw don kaso la mais aw de man ɲa n'aw ma ɲa an b'aw de ka tɔɔrɔ kɔnɔ a yanni an ka bɔ aw ka tɔɔrɔ kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ se ka ye o kɔnɔ mais bi ka fisa n'aw ka kunu ye bi ka fisa n'aw ka kunu ye wa aw b'aw nɛ minɛ ka bɔ mɔgɔw da la ten
ka t'i sigi ka fanga buruja a tɛ jɔyɔrɔ di mɔgɔ ma ka t'i sigi ka fanga lagosi ko kɔngɔ b'e la i ka ta k'i bila place la ni Asimiya k'an bɛ bere kɛnɛ ta kama yan ninnu bɛɛ kan ka taa sɛnɛ de kɛ i y'a faamuya wala ka dugukolobaw san mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ bɛɛ ka fanga kɔnɔ n'u ma baara kɛ ka t'u bila sɛnɛkɛ la u ka faso balo mais c'est du n'importe quoi Kasonke ko ale de kɛra sababu ye hali Kasonke bɛ place min na ko k'a bila yen ale de kɛra sababu ye ni Kasonke donna mais u b'a jira ko barika tɛ e la e min kɛra sababu ye ni Kasonke donna Kasonke kɛra ministre de la justice mais e kɛra mun ye mɔgɔ yɛrɛ tun tɛ e dɔn en tant que juge ninnu de tun bɛ place baw la i y'a faamuya bala bin bɛ kɛ fantanw kan fantanw bɛ tɔɲɔ jamana nafolo bɛ suɲɔ i y'a faamuya bala o mo c'est que mɔgɔ si ma kɛlɛ kɛ mɔgɔ si ma démissionné mɔgɔ si ma baaraba kɛ n'aw tun ye baaraba kɛ a bɛ ye a bɛ lakali Touré filɛ nin depuis a nana bɛɛ y'a tɔgɔ mɛn Mamadu Kasonke depuis a nana bɛɛ b'a dɔn mais aw tun bɛ kunu ni nin yɛrɛ tɛ ne tɛ nin dɔn yɛrɛ ni nin tɛ n ma deli ka nin t'a dɔn fana nin ye siɲɛ fɔlɔ de ye ka nin ye ja kiiritigɛla tun ye ninnu ye kunu mais an ma hɛrɛ foyi sɔrɔ o tile la bi olu de bɛ na ko Kasonke man ɲi Mamadu comment s'appelle cɛ tɔgɔ Touré k'olu man ɲi ko nafolo de bɛ ka d'u ma ko plainte b'u kama plainte kana dɔn ka k'u kama dɛ i y'a faamuya bala Satan tɛ ka taa sigi u ka da la mais u ka mara ka fisa ni kunu ye la question est là an bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ aw de nɔ don an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ aw de nɔ don e wa tile 2 t'an bɔ gɛlɛya kɔnɔ tile 3 t'an bɔ a kɔnɔ an bɛ sɛgɛn de ka sɔrɔ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ parce que aw de nana ni nin sɔnni ye aw de nana ni nin wari minɛ ye aw de nana ni nin jugusagoya ye n'aw tun y'a kɛ ka na mɔgɔ minnu bɛ na aw kɔfɛ olu tun tɛ kɛ nson ye mais aw de y'a bɛɛ tiɲɛ ka balo mɔgɔw joli la a ko kɛra mun ye malo n'i y'a sigilen ko gaw fatɔ kɔngɔ bɛ ɲini k'a faga i y'a faamuya bala da jɛngɛnna i y'a faamuya bala fo ka taa tɔ na ni o kɛra ko furusɛti foyi tɛ ninnu na ni kɔngɔ tɛ ɛ wa wari tɛ di mɔgɔ ma place tɛ di mɔgɔ ma mɔgɔ fɛn fɛn delila ka faso mara kunu a y'a bɛɛ bila poubelle kɔnɔ aw kana jigin da ka bɛɛ den langolo nin ni kawji minnu dɔ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ko Touré ye plainte de don a kama a ye faso dɔgɔya i y'a faamuya b'a la ani faso denjugu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka Mali ci kawji min n'a ɲɔgɔnnaw Faransi parfɛn ka ɲi dɛ Faransi bokasa ka di dɛ Faransi bɛ dɛmɛ Mali kan ninnu n'olu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo c'est normal aw bɛɛ bɛ taa kaso la aw bɛɛ de bɛ taa kaso la parce que faso tɛ se ka jɔ ni démocratie ye mɔgɔ b'a f'i ye ko faso bɛ jɔ ni démocratie ye nkalonfin jamana fɛn fɛn jɔra si ma jɔ ni démocratie ye jamana jɔlen kɔfɛ de démocratie hakilina bɛ na mais en tant que jamana bɛ difficulté kɔnɔ cɛ o cɛ mana kuma i k'a kun ci k'a da fara o de ye jamana jɔ cogo ye et Amérique jɔra cogo jumɛn o ye farafinw de minɛ k'u kɛ jɔnw ye ka farafinw faga Faransi jɔra cogo jumɛn o ye démocratie ye aw bɛna mun de fɔ aw ye ko démocratie ça marche plus jamana ka hɛrɛ de bɛ ɲini fɔlɔ basigi de bɛ na fɔlɔ baara bɛ kɛ tiɲɛ kan fɔlɔ n'a lafiyara waati min na an bɛ sɔrɔ ka miiri kantan ko ni manamana ko la ko ni démocratie ko tun ye tiɲɛ anw bɛ kɛ sɛbɛkɛlaw ye yan démocratie ye de tubabuw nana ni hakilina dɔ de k'an kɛ mɔgɔ lafolenw ye k'an kɛ mɔgɔ barikabannenw ye k'an denw bila k'an yɛrɛ kɛlɛ i y'a faamuya bala cɛ ni cɛ ka furu manamana ko don quoi démocratie kun bɛɛ filɛ ni manamana ko bɛɛ ka hakɛ ka di ma bɛɛ ka bonya kuma da ka di bɛɛ a bɛɛ manamana ko ne sigira i ka du kɔnɔ k'i ka dudenw lajɛ molobaliya la fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ bese i y'a faamuya bisan de bɛ ta o kama duden min mana dan sɔgɔ a k'u bɛ tigɛ anw lamɔna ni o de ye anw taabolo ye o de bɛ laban o de bɛ mɔgɔ kɛ danbetigi ye e ka mɔgɔ t'a yɛrɛ ma ko démocratie mais va te faire foutre ninnu de tun bɛ bɛɛ k'a ka fanga kɔnɔ an ye mun sɔrɔ a kɛ ala kama i ka bɔ i ka bilan kelen fɔ e bɛ ka Touré lagosi bi ka Mamadu Kasonke lagosi bi mais kunu e tun ye procureur de ye kunu e tun ye juge de ye mais e sera ka jɔn minɛ e sera ka wulikajɔ jumɛn kɛ ni faso nafolo suɲɛni dabila la e sera ka wulikajɔ jumɛn kɛ ni denmisɛnninw kalanna e sera ka wulikajɔ jumɛn kɛ i y'a faamuya bala ni siraw dilanna en tant que le responsable il n'a rien fait a b'a placer la wari bɛ sɔrɔ bin bɛ kɛ fantanw kan kunu jugew filɛ o ye surafɛn min minɛ ala kelen de b'a da dɔn bi ne e nana ko Touré man ɲi Touré su ka fisa ni e ɲɛnama ye Touré ye ko kɛ Touré lakodɔnna e wa nafa bɛ Touré la mais toi tu as fait quoi dis-nous la question est là tu as fait quoi quand tu étais au pouvoir là tu as fait quoi pour le peuple zéro à la base i bɛ nin petit kɔ ninnu de sigilen k'an kɛ bagan ye
mɔgɔ fɛn fɛn ye anw faga kun tɛ kɛ aw fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke mara tun bɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo n'i ma baara kɛ i bɛ tile ka bo fara bi la anw t'i lamɛn wa an tɛ tugu i ko an t'i ka video partager i ni kɔnɔ ku bɛɛ de kelen anw bolo k'i to fanga la ni tun miirila fantanw na ka baara kɛ tiɲɛ kan i tɔgɔ duman bɛ fɔ yan Asimi tɔgɔ bɛ k'a fɔ Ture ninnu tɔgɔ bɛ k'a fɔ an tɛ ɲɔgɔn dɔn i y'a faamuya b'a la u ka dɔrɔmɛ kelen tɛ n kɔnɔ n tɛ faama yɛrɛ wele parce que n bɛ min sɔrɔ o bɛ n bɔ mais kunu aw ye mun de kɛ n'i y'a ye bi bɛɛ ko Asimi mɔgɔw ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la n'i y'a ye bi bɛɛ ko Ture bɛɛ ko Kasonke fɛn dɔ de bɛ ka kɛ ni fɛn tun tɛ ka kɛ mɔgɔ tɛ kɛ ninnu fɛ fɛn dɔ de bɛ ka kɛ mais aw lasi ninnu tun bɛ mun kɛra aw tile la Zoma minɛ kiri ma tigɛ a tigɛ cogo la fantanw ma bɔ tɔɲɔ kɔ c'est à dire que fantan ka to fantanya la faama ka to faamaya la ninnu tilew de tun bɛ yen fantan ka jo bɛ kɛ nkalon ye ninnu tile la bi o banna o i kana dan ka kɛ Ture terikɛ ye dɛ kɛ Ture muso ye ni sariya tigɛ waati sera a bɛ tigɛ i kan ni sariya boli waati sera a bɛ boli i kan Ture terikɛ filɛ nin ye Rasbati Sakoba 20 ans de prison Rasbati minɛ ko fɔlɔ min kɛra Ture fɛ Rasbati bɔra i y'a faamuya b'a la a taara sugu Ture nɔfɛ Ture ka dossier bɛ publier Ture tɔgɔ duman bɛ fɔ k'a ka gitari ta Ture bɛ lafasa dɔnkili bɛ da Ture bo bɛ fara Ture ɲɔgɔn tɛ le petit jeune a ka ɲi kiri bɛ tigɛ nka cɛ sariya boli waati sera Rasbati k'a bɛ min kaso bonba MCA kɔnɔ in a bɛ ka bo kasa sama fo ka nugu tigɛ nin de ye sariya ye sariya tɛ Ture ta ye sariya ye bɛɛ de ta ye la loi c'est pour tout le monde n'a boli waati sera k'a bɛ boli kan hali ne yɛrɛ min filɛ nin ye ni n taara Mali kɔnɔ ni n kan ka don kaso la n bɛ don kaso la négociation tɛ yen n ye min kɛ n b'a assumer de négociation tɛ yen foyi foyi tɛ yen wa président tɛ se k'i da don ne ka ko la i y'a faamu n'an ko Mali kura ni ne taara kaso la n ye min kɛ n b'o de assumer n ye mɔgɔ minnu tɔnɔ ni n jo t'a la u bɛ minɛ ka n kari a kɔnɔ ni kaso min ka kan o bɛ kɛ n kun ye i y'a faamuya bala ne t'a fɔ président k'a da don n ka ko la ne t'a fɔ n ye min kɛ n b'o de sabu que n bɛ t'o de tɔnɔ sɔrɔ yen wa n b'a assumer fana n tɛ mɔgɔ deli n tɛ guitare ta n tɛ foyi n ye min kɛ n b'o kaso de kɛ c'est comme ça an bɛ Ture fo ka wale ɲuman dɔn ka Mamadu Kasonke fo hali o don i y'a faamuya bala an ka kiiritigɛlaw donna CMDT kɔnɔ CMDT kɔnɔ miliyari 3 ni kɔ de sɔnna ye a wari bɛ ka sara bi zon min bɛ ka wari segin bɛ ala kelen de b'a ta dɔn mais aw tile la zon jumɛn de ye wari segin zon jumɛn de minɛna ka don kaso la mais ko c'est décevant o ye plainte dɔ nin kama bana ka taa plainte jaabi Ture a ye taa sama bose ma ka taa bila kaso bonba kɔnɔ a se b'aw ye bi nin welela fanga la a ma sɔn ka taa o de sira n'a jatigɛ b'a kan ko Ture ye mɔgɔw ka wari dun sonyani bɛ kɛ kiiritigɛyɔrɔ la ko ni sonyani tun tɛ kɛ kiiritigɛyɔrɔ la k'aw to yen nɔ wari joli tun n'a ye k'aw to yen nafolo joli sonyana k'aw to yen faso tun bɛ cogo di mais i n'i da potobalen i y'a faamuya b'a la i n'i da jɛngɛnnen bilahi dɔ bɛ bolokurun kɛ k'a tɔ don i kɔnɔ ka taa ye k'a feere mɔgɔ langolo c'est à dire que mɔgɔ minnu bɛ n'u sigi bi k'olu bɛ kɛlɛ kɛ k'olu bɛ jamana dɔgɔya kunu olu de tun bɛ yen c'est à dire que ne tɛ se k'o de dayɔrɔ sɔrɔ n farikolo la quoi kunu e tun bɛ yen foyi ma sɔrɔ a bɛ komi ne donna video kala nafa yɛrɛ la bɛɛ b'a dɔn ko n bɛ tiɲɛ kan bɛɛ b'a dɔn ko n bɛ faso fɛ hali ni sara ni mɔgɔw ye n denw ye o sabu u b'a fɔ n denw ye aw fa tun bɛ faso fɛ aw fa ye faso kanu tiɲɛ kan ni ne sara bi mɔgɔw b'o fɔ ne den ye mais mun de bɛna fɔ aw denw ye bi zoro a la base kumasulu maloya ta tiɲɛ n'i ye baara kɛ tiɲɛ kan i b'a nafa sɔrɔ n'i ye baara kɛ nkalon kan foyi t'a kɔ ni malo tɛ aw tile la an ka nafolo sɔnna aw tile la muduru cira ogosago cira i y'a faamuya b'a la denmisɛnninw ma kalan dɔkitɛriw taara gɛrɛfu la tile 40 mɔgɔ 1000 kɔ de sara fɛn min kɛra aw tile la n'i ko i b'a bɛɛ fɔ i dusu bɛ tiɲɛ contrat fu bɛ di mɔgɔ ma marché fu bɛ di mɔgɔ ma o bɛ bɔ jamana kɔfɛ ka na anw ka nafolo ta ka taa n'a ye u bɛ bɔ u ka jamana kɔnɔ ka taa anw ka kɔrɔnfɛla la foyi tɛ sara mɔgɔ la aw tile la jɔn de ye kɛlɛ kɛ walasa nin ko sugu ninnu ka bila personne bi aw tɛ yen k'aw bɛ n'aw ju sigi anw da la ko karisa man ɲi i bɛ kuma a tɛ don yan parce que e ɲugun bɛ ne la i bɛ kuma bilahi n t'a ta parce que e ni maa mugu talen ka bila maa foroko kɔnɔ a bɛɛ ye kelen ne bolo kunu bila ma ye kunu baara ma ye kunu i tɔgɔ ma dɔn kunu i tɔgɔ ma fɔ bi ne nana ko e bɛ dɔ kɛlɛ mais hier cɛ tɛ wu avant-hier cɛ tɛ wu pouvoir tun b'i bolo mais fallait travailler i tun kan ka tugu tiɲɛ kɔ ni baara tɛ ka kɛ tiɲɛ kan
i y'a faamuya i bɛ démissionner de ka bɔ u ka mara kɔnɔ ka b'u ka fanga kɔnɔ ka n'i jɔ peuple ɲɛna baara tɛ ka kɛ tiɲɛ kan ne tɛ to nin fanga kɔnɔ i n'a fɔ Maliki Kulibali y'a kɛ cogo min na ancien ministre de justice Maliki Kulibali a démissionné ka bɔ ninnu ka fanga kɔnɔ ko tiɲɛ tɛ yen bi n'aw nana jɔ aw ɲɛna yan Maliki filɛ nin ye Maliki ye baara kɛ i bɛ k'a ka fanga kɔnɔ Maliki Kulibali ale ka petini de ye kasonkɛ ye a ye denmisɛnnin fɛn fɛn lamɔ a bɛɛ bɛ ka baara kɛ bi mais e ye mun kɛ i sigilen bɛ ni i da ye fo i tɔgɔna ye ɲin bɛɛ binna kɔngɔ bɛ ɲini k'u faga n'olu bɔra politique la n ka cɛ kɔngɔ dɔ bɛ ɲini k'u faga i y'a faamuya la n'u bɛ politique la mais ko a tɛ nafa ɲa ka mɔgɔw ka wari ta k'o ka hɛrɛ lase e ma n ye n kali ala la a tɛ nafa ɲa ka dɔ tɔɲɔ ko e ka lafiya bilahi ala tɛ sɔn ka mɔgɔ dɔ ɲɛji bɔ k'e b'i denw ka avenir dilan ala b'a bɛɛ kɛ i ma ye u bɛ wari sɔrɔ cogo min na a bɛ taa ten wa fɛn fɛn faso ci a si tɛ hɛrɛ kɔnɔ bi lafiya t'a si kan nkalon kɔ filɛ malo ni ta tiɲɛ aw bɛ anw bonya jamana in kɔnɔ diyagoya wa ne bɛ mɔgɔ fɛn fɛn kɛlɛ a bɛɛ jugu sago den ne bɛ mɔgɔ fɛn fɛn kɛlɛ i bɛ na ni kuranɛ n bɛ tɛgɛ da k'a bɛɛ jugu sago den o de la u bɛ na ni kumana u bɛ nɛni ni kumana u t'a bɛ s'i ma an ta bɛ se jugu sago den de ma n'i taara k'i bila jɔyɔrɔ la ni jamana kɔnɔdenw ye danaya de kan fo k'a ka dɔn de k'u ye baara kɛ komi Asimi bɛ cogo min na komi Sogɛli bɛ cogo min na komi i y'a faamuya bala a tɔgɔ Maliki Njaw bɛ cogo min na komi Kamara bɛ cogo min na komi Modibo Kɔnɛ bɛ cogo min na i bɛ baara kɛ o cogo de la n'o kɛra an bɛ k'i fɛ mais k'a kɛ bɔnɛma wolo ye an ka nafolo bɛ sonya i ma an ka kɛ i kana nafolo yɛrɛ sonya sa mais gɛlɛya bɛ jamana kan o don i ma démissionner i ma kuma i ma kɛlɛ kɛ walasa fantɔn bɛ se ka lafiya cogo min na bi na e bɛ n'i sigi ko Ture kana dan ka sonyani kɛ dɛ Ture ka Mali bɛɛ kuru ka bila poche kɔnɔ mais Ture ale tile ka fisa n'aw tile ye Mamadou Kassonkɛ kana dan ka corrompu dɛ a kana dan ka don politique la dɛ Mamadou Kassonkɛ su ka fisa ni aw ɲɛnama ye la question est là le petit con n'aw tun b'a dɔn k'aw ɲugun bɛ mɔgɔw la aw tun b'aw geli feere mɛn an bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ aw de y'a lase an ma an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ aw de y'a lase an ma an bɛ dusukasi min kɔnɔ aw de y'a lase an ma aw faso kumasulu den tun bɛ jamana kun na don min na aw ma miiri ni anw ka kɛnɛ ye aw ma miiri n'anw ka sira ye aw ma miiri n'anw ka kalan ye aw ma miiri n'anw ka dɔgɔtɔrɔso ye aw ma miiri n'anw ka dunkafa ye aw ma miiri n'anw ka foyi de ye an tun bɛ ka impôt sara u y'a bɛɛ ta ka kari u kɔnɔ mɔgɔ nɔgɔlenw ala jugu kafiri bɔnɛma wolo ye n'an ye faso kumasuluden fɛn fɛn sɔrɔ panpan na an dala an b'i kun ci k'i da fara hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile a ye mɔgɔw tɔɲɔ a dira aw ma aw ma se k'a dilan mɔgɔ minnu fana bɛ k'a dilan aw bɛ n'an senkɔrɔla ɲagasa kunun aw de tun bɛ yen hɛrɛ ma sɔrɔ kɛnɛya ma sɔrɔ ji ma sɔrɔ foyi ma sɔrɔ bi aw t'a la aw bɛ n'aw jɔ an ma mɔgɔ minnu bɛ k'a dilan k'olu tɛ se mais va te faire foutre an ka cɛ in lamɛn a ma kɛ mɔgɔ minnu ye olu k'a ye n ka sɔrɔ ka tɛmɛ ale la parce que nafa t'ale la a y'a lajɛ nin don. kuncɛ kuma min bɛ an bɛ se ka kuma kuncɛ kuma min fɔ o de ye ka halisa ka maliyɛnw fo. jɔ n ka nin bɔ a la yɛrɛ sa nin kana taa n ka journée yɛrɛ goya n bɛ tɛmɛ nin na quoi c'est même pas la peine an bɛ na Cɔrɔnɔ Njayi la Zeska Mbete k'i fo an bɛ na Cɔrɔnɔ Njayi la Cɔrɔnɔ dɔ min na Cɔrɔnɔ tiri sigi ko Adama na. Adama i bɛ min Adama na Adama ni ma na n bɛ sa Adama ni ma na n bɛ bɔ kɛ n ka kulisi kɔnɔ Adama ni ma na n ye mɔgɔ minnu lase i ma o bɛ ka i y'a faamuya b'a la a guwan kɔ Adama na ni ma na n kɛra sababu ye ka mɔgɔ minnu d'i ma Adama o bɛ n faga o don mɔgɔ min y'i sigi ka analyse kɛ k'a fɔ Adama ma taa ni Cɔrɔnɔ ka wari ye Cɔrɔnɔ ka kasi kun tɛ dɔwɛrɛ ye Cɔrɔnɔ ka jatigɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye Cɔrɔnɔ taara Adama de publicité kɛ ka Adama kɛ ala ye ka Adama kɛ milliardaire ye ka i y'a faamuya b'a la mɔgɔw conscience yɛlɛma ka taa Adama fɛ Cɔrɔnɔ de sababuya la ni mɔgɔ taara miliyɔnw ci Adama tɛgɛ kɔnɔ Adama ma mɔgɔw ka téléphone ta Adama ma ye Adama dogora Cɔrɔnɔ min kɛra sababu ye ka Adama ka publicité kɛ mɔgɔw ye Cɔrɔnɔ de wele o kamana gan ni o dusukasi ni o kɔnɔnafili de tun bɛ Cɔrɔnɔ kan o de la n'i y'a kunkolo ye k'a ɲa ye i b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ sanfɛ jatigɛ parce que Cɔrɔnɔ bɛ siran kɔ Cɔrɔnɔ ye mɔgɔ min ye a kɔnɔ jɛlen don mais dusu t'a la i y'a faamuya b'a la cɛbakɔrɔ tɛ Cɔrɔnɔ ye mɔgɔ min ye mɔgɔ jugu tɛ mais Cɔrɔnɔ bɛ siran ka tɛmɛ hali musobakɔrɔw kan Cɔrɔnɔ ye mɔgɔ sugu de a bɛ komi denmisɛnnin i y'a faamuya b'a la a ja bɛ tigɛ a bɛ siran parce que n'anw ye mɔgɔ ye dɔrɔn an b'a dɔn quoi Cɔrɔnɔ ye mɔgɔ sugu de mais mɔgɔ jugu kɔni tɛ a kɔnɔ jɛlen don
i y'a faamuya wala mais ja t'a la cɔn ne adama taara ni mɔgɔw ka wari ye min kɛ kiliyanw ye cɔn ne wele o de paniki tun bɛ yen n y'a fɔ o don ko adama ma taa n'a ye adama yɛrɛ bɛna valider o b'a yira k'a fɔ n'an ye kuma fɛn fɛn fɔ i y'a faamuya b'a la a bɛ kɛ o ye quoi n'an ye kuma fɛn fɛn fɔ i b'a sɔrɔ i y'a faamuya la an y'an miiri ka ɲa ka jateminɛ kɛ kosɛbɛ ka sɔrɔ ka n'an sigi k'a fɔ a ye adama lamɛn dɛ Idriss b'a ɲininka ko cɔrno k'i kan na ko tuma i taara ni cɔrno ka wari ye ko non k'ale ma taa ni cɔrno ka wari ye cɔrno ka dɔrɔmɛ kelen t'a bolo ne fɔlɔ de y'a fɔ yan cɔrno ye cogo a n'a kɛ cogo i b'a ye k'a fɔ adama ma taa n'a ka wari ye mais cɔrno kɛra sababu ye ka mɔgɔ minnu lase adama ma olu de bisan ta cɔrno kama o sira n'o jatigɛ o de tun bɛ cɔrno nɔfɛ parce que cɔrno bolo ni adama ma ye ale bɛ se ka kungo sɔrɔ ni adama ma ye ale bɛ se ka taa kaso la parce que ale de ka publicité kosɔn mɔgɔw ye danaya ta ka da adama kan bon ni dun k'i ka sariya tigɛ a tigɛ cogo la ni wari ma sɔrɔ adama bolo cɔrno bɛ se ka minɛ sariya tigɛ cogo la ne ye nin fɔ dɔw b'a fɔ ko cɔrno tun t'a dɔn adama bɛna kɛ tan mais yanni ka don ko la i t'a ɲɛɲini e bɛ ne ka publicité kɛ yan ni ne ye publicité fɛn fɛn kɛ mali banki don BDMSA walima i y'a faamuya wa publicité kɛcogo bɛɛ ye ani mɔgɔ minnu tɛ se ka boli fo k'i k'olu de ɲini k'a dɔn quoi mais ka denmisɛnnin ye carré kɔnɔ dɔrɔn i y'a faamuya b'a la k'a ye baara daminɛ ni 2000 de ye i y'a faamuya la mɔgɔw ka t'u ka wari ci a tɛgɛ kɔnɔ banki tɛ foyi tɛ banki dɔrɔn de bɛ se k'o kɛ i bɛ t'i ka wari d'a ma i y'a faamuya la a bɛ baara kɛ n'a ye a bɛ tila ka dɔ fara kan ka d'i ma banki dɔrɔn de bɛ se k'o kɛ mɔgɔ kelen tɛ se k'o kɛ mais yanni ka don ko la ɲɛɲini ani wari ma sɔrɔ i bɛ taa kaso la ici an ka lamɛn. Maintenant an ɲɛ b'a la k'a fɔ vraiment Thierno kɔni diminen du kɔrɔ adama na an ɲɛ b'a la k'a ye mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko Thierno yɛrɛ fɛnɛ ka wari bɛ nin ko in na a yɛrɛ y'a confirmer k'ale kɔrɔkɛ ka wari b'a la ko ne kɔrɔkɛ yɛrɛ ta b'a la donc maintenant ne bɛ fɛ ka mun dɔn quelle est la relation les rapports entre Thierno et Adama Kanté walima Thierno ka wari de b'i bolo ni a kɛlen don ka nin kɛ wa parce que bibi na i yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka intervenir u ka plateau sanfɛ c'est des gens qui sont contre toi ne ma mɔgɔ kelen fɔlɔ mun nana k'i défend donc maintenant Thierno ka problème qu'est-ce qu'il y a entre toi et Thierno i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye. Bon, Thierno, ni ne Thierno ni ɲɔgɔn cɛ sinankunya de don o kɔfɛ baara ɲɔgɔnya professionnellement et je tiens à souligner que tous les prestations qui ont été réalisées par Ouverture Média en faveur de Adama ont été des prestations payantes. Faut pas que on se cache comme si on a fait connu Adama comme ceci, comme c'est. Oui, sur le plan national, il y a beaucoup de gens qui suivent la langue qui a été une lancée, mais Adama, c'est beaucoup de notoriété peut-être à l'international, beaucoup de participation à des grands forums, voilà, qui ont reconnu, voilà. Donc, les prestations, on est en entreprise ou là, et ça a permis que Moro, on en a enfin fait comme si c'est un canal de communication, comme nous-mêmes, nos différentes plateformes d'échange où les investisseurs aussi ont confiance pour venir, où il y a investisseurs où il confiance sur le capital d'investissement. Et je tiens à souligner que la Foko Tchornoka et capital investissement entreprise qu'on a là, bon, Tchornoko, donc directement qu'à Foko, à la capital investir nos entreprises qu'on a là. Bon, voilà, donc, au questionnement et voilà. Donc, on va faire Adamana. Donc, je pense que je ne me suis pas senti respecté qu'à Fongometa ou qu'à Plateau Camp. Parce que première fois là, les situations nous en a il est un investisseur d'obé, non, à capital investi 3 millions. Donc, à la première échéance, c'est les au semestriel. Bon, n b'a lajɔ yan pour que vidéo kana janya aw yɛrɛ ye adama kumakan mɛn ko Thierno ka dɔrɔmɛ kelen a t'ale bolo a ma taa ni Thierno ka wari ye wa a tɛ Thierno kɔrɔkɛ dɔn o b'a yira k'a fɔ Thierno ka wari tɛ adama bolo mais min ye Thierno ka jatigɛ kun ye a kɛra sababu ye ka mɔgɔ minnu lase adama ma olu fana de Thierno wele k'a ka fɛɛrɛ k'o ka wari la parce que ale de kosɔn u tɛ ka wari di adama ale de kosɔn u ye danaya da adama kan o de kosɔn o y'a faamuya b'a la adama bɛ ka menacer adama bɛ ka wele na n'i ye mɔgɔ ye ka t'i sigi cɛba kɔrɔ i ɲɛ tɛ mɔgɔ min na i t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na ko na foyi m'a lase o tigi ma ni jatigɛ tɛ hali ni Thierno kɛcogo ye i b'a dɔn ko jatigɛ b'a kan k'a ka bon hakili ma n'i ye ko bila a kɔnɔ a bɛ mɔ n'i ye bɛlɛ bila a kɔnɔ a bɛ mɔ n'i ye satanden bila a kɔnɔ a b'a kunbɛn parce que mɔgɔ hakɛ min y'a wele a ka bon hakili ma wa mɔgɔw fana y'a sera k'ale de kosɔn parce que a taara duba minnu filime adama ye baara daminɛ même pas san kelen nin duba ninnu filɛ adama ye nin bɛɛ jɔ mɔgɔ bɛ confiance d'a kan c'est normal parce que Ouverture Média mɔgɔ caman b'a lamɛn mɔgɔ caman ka danaya b'u kan olu bolo k'o tɛ don manamana ko la mais ninnu ka wari kosɔn o bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma o tɛ foyi ɲɛɲini
et na arana krati en tant que nous ne vidéo manu de vidéo manu kati c'est quoi les journalistes aya kalami ama kala yoro c'est vidéo manu de comme ne chogo sinon mo kanga du ko ko le ba nyenyi de folo ka garantie sur ka film sur ka so ka mo wele ka ta da tikima surtout demsen fitin ko mo ka to ka warda le ma ka barakenai no wari ni mago bi ka warla bala segin katla ka do faraka banki doron de besera ke mo ba fo aye teme ala tinya tala na ya ka wari soro segin jogo tala malien du war ko fa de be maliena ha wari berete ebulu e ka jon wala katata mais ki bolo la ngolo de be boa bela ha ala yi dlan ki ke tukum na toni oye ha betse ka ke fama betse ka ke wartigi mais malien ko ka le kan na folo soro 600 autre que fouille c'est qu'à de 600 au fa sara au bas sara 600 faut être bien kono et bi pas santé de ne yiri turubi iba dendu sini ne flene ne make wartigeto ne na faransi ka siro juguku ya famia bala ka minoro juguku ya famia ka dimuni kolondu ka fembe ka me kofe ala e galdige foni har ni dalen benga so kele on be ngole har ne dalen benga so kele on be ngole ko mago be ni téléphone na mago be ni war hakela marla har ne dalen ga so kono kile on be ngole har ni dalen be barake ne har ni be suno la be barake we garjiga na wati de we garjiga na foni wati de mo se ko to la voilà maintenant presera ko adama metanga wada ma be do faraka amake kasarai ha e ka wari te toro fana bika wambe au blaya ne bitai ni ala na kira sona ni ye tan soro bi min ye sɛdɛrɛ wulumusoni ye n bɛ video fitinin kɛ ale kan k'a yira la k'a fɔ ni sunkalo banna ni ala na kira sɔnna cɛganaw a bɛna image sɔrɔ image min n'a bɛ to ka aw ɲɛnajɛ a la ni ala na kira sɔnna ras balayira de b'a fɔ ka kɛ a ka video bɛ n bolo a y'a faamuya b'a la voilà bɛɛ b'a a tɔ faamuya n b'o fara kɔrɔlen kan ni ala na kira sɔnna i y'a faamuya b'a la ni sunkalo banna cɛganaw muso tɛ mɔgɔ minnu bolo n'a bɛ fɛ k'aw ɲɛnajɛ ni video kolo nunu ye an bɛna dɔ bila ni ala na kira sɔnna ras balayira de l'homme tranquille depuis Paris n bɛna o video kunkurunin kɛ i y'a faamuya b'a la bi wulada in na k'o bila n ka page sanfɛ ne de y'a jigin ka bɔ Facebook sanfɛ TikTok fana n bɛna la jigin ka bɔ yen fanta tɛ se ka mɔgɔ si kɛlɛ tiɲɛ kɔnɔ parce que a lebu bɛ bɛɛ bolo muso lebu mana ye bɛɛ bolo e kɛra juguw sago ye i kɛra dangaden ye ras balayira de l'homme tranquille depuis Paris mɔgɔ kana n deli dɛ voilà mais ni sunkalo banna preuve fɔlɔ ye min ye n ko video min bɛ n bolo n b'o capture kɛ fɔlɔ ko capture bila k'a yira la ko dalilu bɛ yen n ka cɛ muso mana kɛ e tɛ se ka tafe bolo la bilahi bɛ kɛ ɲugun tan fɛ ye muso mana kɛ passe-partout ye i ɲɛ t'a la komi n bɛ sunkalo kɔnɔ c'est à dire que fɛsi yɛrɛ tɛ yen foyi foyi tɛ yen bana de b'a la muso mana kɛ bɛɛ bɛ tɛmɛ ni e ye i bɛ bana de sɔrɔ i bɛ bana de sɔrɔ a bɛ ko da e kan garankɛ maa min da bakolo kan wulada in na n bɛ video kelen kɛ ka layidu di maliyɛnw ma ni sunkalo banna i y'a faamuya b'a la cɛganaw muso tɛ mɔgɔ minnu bolo olu bɛna video sɔrɔ video minnu b'o to k'o ɲɛnajɛ n'a ye parce que o video sugu ninnu ka di mɔgɔ dɔw fana ye quoi ras balayira de l'homme tranquille depuis Paris an tɛ muso wayiba dɛ mais ne n k'i ka sigi yɛrɛ ma i bɛ panpan na komi tɛnɛni i b'a dɔn n bɛ ka min fɔ tan dɔn a bɛ yen n'a tun tɛ n tɛna n sigi ko a bɛ yen parce que mɔgɔw ka danaya bɛ anw kan a bɛ yen min ni fɔlɔ ta tɛ kelen ye a bɛ yen min ni fɔlɔ tɛ kelen ye a bɛ yen walahi bilahi suma walahi talahi n bɛ sunkalo de kɔnɔ n'a tɛ yen ala kana ɲɛ da kira kan a bɛ yen a bɛ yen n bɛ fa don e la yan bilahi i denw b'u kuma suli i denw bɛ kuma suli ekɔliso la i denw bɛ kuma suli o cɛla la i denw bɛ kuma suli fo ka taa diɲɛ dugukolo meleke ne ni n bilala don o don i yɛrɛ bɛ sɔn ka jugu de i kan na dɛ ne y'a fɔ n k'i ka sabali i ka jigin ka bɔ réseau sanfɛ ne de y'a fɔ n ye gɛn ka bɔ Facebook sanfɛ i taara TikTok sanfɛ n taara yen nɔ fana i ye n bolo kɛ n t'i ka foyi de ye hali i bɛ video min kɛ Facebook sanfɛ n t'a si ye mais n bɛ ko da e kan garankɛ ma min da bakolo kan ras balayira de l'homme tranquille depuis Paris n bɛna yira aw la ko nin ye jatɔ ye nin ye kakala ye nin ye sunguruba retraitile ye nin ye faden sago ye nin ye fatɔ ye nin ye lagalagatɔ ye e julangolo o yera siɲɛ fɔlɔ e man ka se i ka tafe bolo la e man k'i kɔlɔsi komi ras balayira ne filɛ nin o video man tɛ yen min bɛ ne ka sɔrɔ dɔn o video man tɛ yen ne ni mana diya cogo cogo ne ka vie privée ko ne b'a fɔ a tɛ yen video man si tɛ yen min bɛ ne ka citation da a tɛ yen a tɛ yen n bɛ n bolo kɔrɔ ta bi video man ne ni mana diya cogo cogo
i tɛ taa ne ka so n tɛ n ka vie privé f'u ye n tɛ n ka papaga f'u ye o mɔgɔ de ye ne parce que ne tigɛra hadamadenya la e ta bɔra siɲɛ kelen e ma s'i yɛrɛ la siɲɛ fila siɲɛ saba mais ni bilahi ni y'i bila yɔrɔ i y'a faamuya b'a la hali ni ye Poutine de tɛmɛtɔ i bɛ boli ni y'i bila yɔrɔ hali ni ye Dubaï président de tɛmɛtɔ bilahi i bɛ boli i bɛna se ka tafe bolo la n'a ma mara nin cogo la a bɛ continuer k'a denw kuma solu ka taa an bɛna so kɛ ka mara nin cogo de la ni sunkalo banna video min bɛ n b'a capture kɛ yan n t'a bɛɛ bɔ fɔlɔ dɛ n bɛ capture de kɛ k'a yir'i la ko preuve bɛ yen i y'a faamuya wala ka sɔrɔ k'i bali sunɔgɔ la parce que n'o bilala sisan i bɛ i ja bɛ e cɛ ko mɔgɔ bon tu as vu quoi muso in y'o de fɔ n k'a ka sabali quoi ka mɔgɔ wayiba a ma ɲi ka bɔ ni mɔgɔ ye n'i ye mɔgɔ wayiba a la bi c'est vrai que c'est pas bon quoi surtout muso an tɛmɛna olu kɛlɛ na mais n bɛna yira la dɔrɔn ko preuve bɛ yen wala ka aw bila yan hakɛto bɛ kuma kɔnɔ Aras Balayira de l'homme tranquille depuis Paris n ye Cédric faga ka su don ne de y'a kɛ ka bɔ Arasa kɔ k'a kɛlɛ a bɛ kaso bonba la ka bɔ Arasa kɔ ka gɛn ka bɔ Papa Darame kaso kɔnɔ ne de y'a kɛ ka bɔ Arasa kɔ cotisation tɛ sɔrɔ tuguni ne don ka bɔ Arasa kɔ kisɛ dɛsɛra ka jɔ ne de y'a kɛ marakaden halala n'an donna ko fitina bɛ kɛ koba ye n'an y'an da ɲɛsin ma bilaha kisɛ bɛ taa ɲɛfɔ lahara n'an y'an da nɔri la bilahi i b'i ku firifiri ka dɛsɛ an tɛ buru anw y'o cɛw de ye n'an y'an nɔri la hali n'a y'a sɔrɔ i ye sanu de i bɛ kɛ bokɛnɛ ye n'an y'an nɔri la n'a y'a sɔrɔ i y'a faamuya bala i ye jama de i bɛ kɛ samiyabo ye a tɛ kɔrɔbɔ dɛ an ye cɛw cɛ kɛlɛ an y'a bɛɛ ta cɛ n ye bubu kɛlɛ a bubu bɛ lahara i bɛ ka kɛlɛ i bɛ ka bɛ lahara an ye mɔgɔ fɛn fɛn kɛlɛ yan aw ka kɛlɛ yira ne la n'a bɛ balo la a bɛɛ ta tiɲɛna an ye bube ninnu k'a bɛɛ kɛlɛ mali ko min bɛ sen na sa anw ka wulikajɔ de nana n'a ye mali kura min bɛ sen na anw ka cɛsiri depuis 2016 an bɛ video kɛ la depuis 2016 ka faso kuma bɔ an b'o sira kelen de kan faso y'o rien mali bɛ segin a danbe kɔnɔ walima an da joli ma an ma deli ka faso janfa an ma deli ka taa wari minɛ mɔgɔ la an ma deli ka an bɛ sira kelen de kan i bɛ baara de kɛ tiɲɛ kan n'o kɛra an bɛ tɛgɛrɛ fo i ko en tant que i ye jugu sago ye an b'i ku fasa de i y'a faamu o de y'anw ta ye bɛɛ ka k'i fo k'i waleɲuman dɔn Zeska Mete k'aw bɛɛ lajɛlen fo Jaba Baraji k'i fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ cɛ fara muso kan aw bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan partager maximum an bɛ ɲɔgɔn bolo big up à vous tous